Muhammadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairul bashari al-yasimi iliyatohari al-mustafa min mundore atwairil mundore yazdadu shauki kullama ayanduraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم رب مندون أم تغيني الله سبحانه وتعالى فك بشيطان تورما ولا دم من تفلان في أم بنزم الله سبحانه وتعالى لا كدمنا الله سبحانه وتعالى تكبر كماي الله سبحانه وتعالى دلك زرما الله بتول كما نمبرولا أم سلك الكربك صلى الله عليه وسلم الكرب صلى الله عليه وسلم يا سبتاني كم هو ماني يجند الصليلا الله سبحانه وتعالى بني ربدي ماني ما من زليلا الكربك شيطان الله سبحانه شنكله الله سبحانه وتعالى بصلي وتكلم مع شيطان نما جرانا الكرب مندون كصلي كلي الكربك كاتشايا كو كدي الله سبحانه وتعالى وكما أي أمريكان القرآن النسولة قال يرى ألا نكمل كوب الصليك الكربك كمؤمن من نندرا على يلا نندرا الكرب صلى الله عليه وسلم ككرا يلا كوانا الصليك الكربك أسلام ولا نيمان دوندو أتوانغا كنيمان دوندو يو أتوانغا نشسري يا ربي أكتوغو نيما الله سبحانه وتعالى كونوكو ياما على كوكا على كما على كوكا الكرب صلى الله عليه وسلم بركة كما أسلام نمبرولا أمي فولدي أرسام فروا جما كلما أرسام ياك فولي كرنغا لنا نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كيش فولي كان أمبو فو أمبالما أرسام فروا جما كلوية عباد الله مؤمنو الله سبحانه وتعالى كجون اتقوا الله فيما أمر أتو أنجي أنسرا الله سبحانه وتعالى أكا يامر يقول الله سبحانه وتعالى كوانا مينجي أتو أنزيكو كي أكليلا وانتهو أما أنه نهاو زجر مؤمنو ألكرا مندون أتو أنجي أنسرا الله سبحانه وتعالى ألا كوانا مين توي أتو أنزيكو كي أتوليلا جيني لا هرب سرونيني kabur konna lafiya bi soronani ala kan dani ambal ma alislam bema nasallu allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiqa wa salamata wal afiya assalamu ambi allah subhanahu wa ta'ala deli allah subhanahu wa ta'ala kan be sababa ma anga keta ananga fotala allah subhanahu wa ta'ala kan gishi allah subhanahu wa ta'ala kan lafiya jin an lahara amin ya rabbal alamin hadhihi bi izni al-alim fawq kulli dhi ilmi assalamu masami naka doni ba be ka doni sanje وكا جين كوننا هي الجلسة 37 نيسكي بسبني ولوفلاناي الله سبحانه وتعالى جناني أي في هذه المحاضرة الفقهية أن الدين فامويا كلاملو من زكي وكلاملو كوننا أم الله سبحانه وتعالى ديلي على كاندما على كايرلا أن يسكي الله سبحانه وتعالى نيدا نيني مينغاما على كاكو باراي كلاملو من نيا توكدا كوم منبر الفقه المالكي ko maliku bin anasika dine famuya o tasira alman maliki ye dine famuya ayo sira jele minga o sira jele ka alislamu kala ola kerengara lenyana kalambulo zikira anve o de kama assalamu yananga do anga lanyina alislamu fo ko wala nyimandon ko barkada ne mbara zigele ko anve assalamu fo ba jamakulu ya jirana ko baran ko benu ma ko jaruye uyavo uyambarkada ambe o barkada seki alsama forba jama kuluma halibi we hakili nyumandi mina amba nyini o ka continuer ni o hakili nyumandi ye jango baran adabora mi ngama aka seka ke oyi nay alsama forba jama kulufu ambe foli kerengere anva anangara mo koy a cheikh sharif son madan haydara mi na ci sirla ne barayna ka wuli ka joka aywa baran ka deme ka konna se bakora jeya ala na kira deme ni kama jango bara nga seka senga amba fo ka wala nyumando ka nyin allah subhanahu wa ta'ala fe allah subhanahu wa ta'ala ka me anyefe allah subhanahu wa ta'ala ka shijani kenedi anama
namborola amba deme nyan jekulu no ansar dini ya mbu foku wala nyumando mono nyen telen sababu ye ala kanu sara kayra la ala kanu deme ala ka barkadu alislamaya la ala ka alislamaya deme ala ka deme baw deme ala ko kaka ala ya kama ala ko ka alkaba sallallahu alaihi wasallam na bona kama assalamu na nganye wala da sigi ka tokoda maliku bon anasi ka tasira la adonka foko maliku bon anasi nganaye in qila maliku nafarima ko maliku huwa imam darul hijrati alkara sallallahu alaihi wasallam ka hijratu kuma mina na kamina alkara babul makka ni aywa umasson maganga umasson alkara sallallahu bolo na gelera dana Allah subhanahu wa ta'ala janani ay ko ka bo makka ka hijra ka ta madina a hijra la ka ta dumina no e madina ye o almami de maliku bon anasi balmaka balmam so nasari ta almam maliki don wa alimul madinati aywa o madina alkara sama dalane ya sabati alkara dalane zanuma ko alimul madinati ye madina ko ka doni baye mimbe madina belejele ni doni che atlela tamashin belejele ya sabati ko maliku bon anasi muhaddisuna wi ni zabati wa ahdul a'immat al arba'a maliku bon anasi al mamba manani dola kelenye Allah subhanahu wa ta'ala aywa getura manani min garsake ishhadul mutlaqula aywa nabi fo ko cesiri kungele cesiri dakene mi nabi saka qur'an shidon nyumana absaka hadisa shidon nyumana abi arab kan fana donc a dola kari o kuma Allah subhanahu wa ta'ala kongo na la kraba kongo ibsaka nyene bo yere ye ibsaka nyene bo mowye mo bisaka dulayla ibtani mowye Allah subhanahu wa ta'ala ma ala alkraba sama ko geleya ka bunyeni aywa changana manani ye no lubi wele ko almamba manani maliku bon anasiye olu dola kelenye alladhina la khamisa lahum منذ من قرون المذكات دورنا ما صار عنا منونا كامنهم هنومان ده ما نيمون تللا alakara sasama ye aywa tile do foigné kolu ye ale muhunu mande um bele jele la samande wiye olu yale muhunu mande um bele jele la ma nyoma unye ne manane tlebe olu aywa tile chela kamine odola kana se ila yomina haza kana se anga bishina ma ngana nunu nywana maye ibado la kokododo ibado la kuni nete kelenye unete kelenye opma herebe mina ka tugula ku bolomine ka Allah subhanahu wa ta'ala bato waywa ukuma kaka aywa ka dine nyuma mine ubolo ode aywa anga ketaye ode anga heray ambu amnyo muqalliduna ode amdlu ulude la utananye Allah subhanahu wa ta'ala ma wa hum rawatul ahadith bila niza'in wala mudafi'i sai ko ka gatura ala sature ako ni mamin de udon kalma ba manani de alakal sasama ka hadsa wala fi bawye hadsa tutige jelebe ulude bolo ulude hadsa ko sira jira hadsa aywa baraka bawla niko imam bukhari niko imam muslimu ni sunna kitabu tawbele jele fo don gitura munu le fora ulu ko niko shaykh al-islam bin taymiyata niko shaykh ibn al-qayyim al-jawzi niko shaykh imam abdul wahhab niko shaykh imam al-qurtubi ni yemma ma fo niko imam suyuti adon fo kana se anga tlema ko nunu mbele jele no ka doni halna sura mamunu mbula nu sera mushahidu yama abele jele saballa abele jele yimma jingi abejena ni alaka latike kanunu njoro to ubulo aywa ku ka dine siri nunu mbulo la ku ka dine siri nunu tala kanunu tegemene kata Allah subhanahu wa ta'ala ma minhum ma shita aywa u kofema nunu na doni bala Allah subhanahu wa ta'ala doni nyuma di mima kwa bi fi mas'alatin illa yubayyin mawqifahu fi tilka al-mas'ala wa madhhabahu ma shita ula kwa bi mas'ala kelendike doni ba munun fora nunu ko ha ni ulama uraskhuna do don sabatile tigu do anjigi kan ula a chama ya rabbe munun zira mushahidu ya hakama ngu tip mas'ala kelena fuku joro fala fuku kam mazhabu fala okman ne vamuna anga kanga don ko jani almamba manani nunu nyengana wiye gatrawdo nunu mbi ladeke de nunu mbula de bimina mi tugu nunu nanga kan nunu nyefela fo kan nunu soso ka ta'anu kan nunu na kan nunu lagoshi o yawga tle laba koye niye maye mami mboke telela arajula tarahama alayhi hinana don ko huwa fi wadin wal ilmu fi wadi alebe fando fe kala nyuma be fando fe o may balma do aywa ibalma al salama do dugo kaye Allah subhanahu wa ta'ala ka sira nyuma jira la fo ka don nyuma tiku kuma choko don aka seka ko ka fara o forba jama kuluka niya me anga tlep ma bafe ko ni alkal sa sama tay
almam maliki ye nin fo ngani alkiraba tade a donga fo ko tigi ma foyi faamu kalana maliku mun anase min fo o hat sa kenemanye ale fana fleki nye choro mina maliku yo ye ka kun alenye maliku ya flada nyongoro mingene ya nyekoro ayo deta abo de muradu fo aka kala nunyi sel farda ine hakenyi asunna ine hakenyi sungalolla abiketa aywa hijila abikene jogonyi nene va mona be fonde ma ko feku kala afam ci ko ñuma be allah subhanahu wa ta'ala fa alako di anambal alislamu ma aslamu qad wada'ana hal ikhwanina almuslimina umuma ngalam bluñ ñas gis nga ambal ma furba aywa alislamu wuje aslamu furba jamakulu ye bele jele ka kan ala walil maliki ñina khususa kerengal leena mamunu me alabato malkum anska tasraka olu jofor la wala dado ni mam ye minani keni aywa qur'ana nasuye kam minani keni hadisa ye islam nyumanye e fana be furba jamakulu fe e bismillah inambiku wal kalamu al yawma ala fara'id as-salati insha Allah ta'ala nen manye bla noko yara mbalam assalamu alkaramandum bi amina puma aye sel fardaw deka alkabasta sama mu vola qur'ana nasuye mu vola adallu ye dalu jumawni kitabti ka puma sabatile kofe nami dalu joye insha Allah ta'ala ambe ayo al-khadir kitabu deka ambe pumata lakhdar tigi nona lakhdar tigi kunye nganaye malko man ansika tasira don getraw dodo aywa algeri jamana makundo alaka nasara kayrala aywa qarnul ashir don bado lakhdar tigi yeni kitabu nyuma la ka keka alaka basa sama ka dina deme o kitabu de bambulo ka wala ye doni insha Allah ta'ala bi amina joye sel fardawka qabla kulli shay ka kon fin bele jele nyem balma ke balma muso nafari ma iye ko seli donc a fo as-salatu al-hafadlun azimu samandiya babe seliye Allah subhanahu wa ta'ala ka kedo wa sha'nun jasimu kunyi kortale babe seliye Allah subhanahu wa ta'ala seli bunye ka korta lidhalika yaqulu al-haqq jalla sha'nuhu li ibadihi wa dala Allah subhanahu wa ta'ala ba fo aka jonye seli ko kunga hafazu ala salawati na Allah subhanahu wa ta'ala ka jon akana seli minani tloye ay seli minani asbay ay tangane ke seli ka tanga chuko nyumana وشارع الحكيم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الكرب صلى الله عليه وسلم يقول الكرب فانيك ولا ni qur'an pmana alkaba sa sama ka sunna de bo nyefa ala sa turi koti ko sunnatu hiya sharhatun lil qur'an ko sunna de bi ayo qur'an nyefo kallahu ta'ala ka tangani ko nyefo anye tanga ko nyumana jango anga seka seli joro de selima ala fa samandiya mini aywa korta minda ma jango ango de amma anseko da majirala alkaba kwama kwanga don as-salatu imadu dini ne hunu mande aya donga fa seliye dinen dulomay haman aqama ha faqad aqama dina ne mam ye selijo atigala may dina jo wa man hadama ha faqad hadama dina ne mam ye selibe ko tigala may dina be aywa ni alkal sasama ka aywa hadsa kenamani sel ko samandiya kunga ka jiram hunu mandela wal muhafazatu wal iqamatu al warida fi haqqiha min al kitabi was sunnah Allah subhanahu wa ta'ala ye tangane mi voici sans seli kunga alkaba salsama ye seli jole mi voici sans qur'an nasu ya sabati hatta kanama nasu ya sabati la sabila ilaiha illa bi ma'rifati fiqhiha mashit sega se o tanganima mashit sega se o jole ko nyuma yima fika seli fiqhu famuya seli ketugo nyuma seli famu tugo nyuma fiko famuya assalamu afo femma ko ilmu al fiqhi alkal salsama ya foka kanudo ana ka foka joro bunyi anyoro wa dine tseka tanate ato ngan zokola ni fiku kalay kadam na lakhdar la katase sheikh alluma o ko fiku kitab munu mbanveya dorata anveya o ko ato ngan zokola ni oyi anga kalamlo belejele kono de kalan kono anga kitu bitiga ne ode anga dine jome olude ka ato ngan chesri o kala jogo nyumana ka famiya ngana ube ka ta doni dine fambo be ka ta doni fiku kala be ka tunu doni na bana njela domina ambi yela maka ganda shi don alaka ngi shoma والسلام لكل منا وسيلة إلى ذلك بعون الله تعالى شفرا مسوكا مهنو من دي لبي الله سبحانه وتعالى فن سريرا ككلام منو نقيا بيبسكا يو دين فاميا كلام كبكا شيدو دون شيدو بابا بدو بي مرتان جمانكا ينغال بادو يا ينغا ko banabato do bale bolo aka sokono ko banabato akera ayu amasayo walma kera furunyanyo ko ladoli de bakale bali kata kala yorola ko nyonde ko doniya ka hamiye ko doniya ka nyini fe don ba bay ngwama ko ki sokolani aywa
aywa tile ka aywa minɛnw ye tile ka minɛn minnu bɛ ka dɔnni sidɔnbaw kumakan ta ka don i ka so kɔnɔ k'i sukola n'o ye k'i bɛ kɛ dɔnnibaa ye k'i to i ka so kɔnɔ k'i ka so kɔnɔ i ka kalanyɔrɔ ye a b'a dɔn o don ko arajo Muritani ye dɔnni sidɔnbaw ka aywa bisimila yɔrɔ ye aywa u bɛ taa ni ka segin kɛ ye u bɛ dɔnni walada sanumanw sigi ye a tele b'o fana cogo la wa diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen bɛ o cogo fana na wa alhamdulillahi rabbil alamin kalan siraw nɔgɔyara i b'a sɔrɔ i sigilen لذلك قال الحكيم الشيخ إبراهيم صو ولكما أيوة أنغرا موكو على أنغا جمانا غرسكة دون شدو ما نيومانا شاب فتح الله عليه بالعلم نيدم سين الله سبحانه وتعالى فنسري رامان دون نيوماي قال في منظومته أكوا يرك كتاب غفي دولا ويكاد في هذا الزمان ليستوي في طالبيه الحل والترحال كوبي كابس السرنيا أنغني لي نبي أكدما كنيا دون يني دي ndarawo matawo kwa belejele a fila bɛɛ ka dama kɛ ye bi o kuma kɔrɔ ye jumɛn ye dɔnni ɲini minɛ dɔ kun ye ka taa tunga fɛ ka taa dɔnni ɲini ka na ko nka ko dɔnni nana yɛrɛkɛ mɔgɔw sen kɔrɔ ka sababu kɛ nin baarakɛ minɛ ninnu ye ko kuma a surunyana bi an k'a fɔ taali yɛrɛ ti mako ɲɛ bilen i sigilen bi kalan ɲuman sɔrɔ yan i bɛ taa fɛn fɛn k'a la larabuw fɛ ŋanaw b'a fɛ yan minnu b'a sidɔn ni jami'aw dɔw dayɛlɛla an fɛ yan alhamdulillahi rabbil alamin i b'i sigilen to aywa wa tadrus an bu'di e be kalan kɛ yɔrɔ jana université la e be kalan kɛ yɔrɔ jana telew fɛ e be kalan kɛ yɔrɔ jana radio fɛ o kuma fɛn jumɛn de y'an bali ka to waati ɲuman fana kɛ kalan ban waati ye dɔwɛrɛ tɛ farifa kɔ n t'a fɛ k'a kɛ foyi tɛ se k'a nɔgɔya e ma hakili ɲuman bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'o di an balima alisilamɛw ma wa huwa ala aqsami seli tilamɛ tilayɔrɔma aywa tilayɔrɔma damadɔw n'an ko seli farida أتلاني دو تلاقي رمضان دمدو وقد مر لكم شروطها أشرتوا أن يوكا ولا دس أيوة كرجال لني أتمنى أيام بالمكو إن شاء الله تعالى حكي لنجي دو فام أولا واليوم الدرس على فرائدها بأمن بمية أفروكا أفهم تقول نيوما أنا فتقول نيوما على كون نقيا أنا بالم السلام بلجلي وهي جمع فريدتي نفريما أيوة فروض الصلاة أدون كوي سلف فردو تشاما كوي وهي التي يثاب على فعلها المكلف أرسام بالك يلي ناي بارا منجه الله سبحانه وتعالى ببراج نيومان زبه أي ويعقب على تركها نا بنام آيات توي يرجع مكوسو فرفا كوسو الله سبحانه وتعالى بان نيانغتا النوفه الكما جودو ولا يصح دون حال غيره هو أتكنيا باتوت كنيا كسرلا أوتالا عليه ولما أتناي nin vɛn ninnu dafara fɛn min na o de bɛ wele fuqahaw fɛ usulu cɛw fɛ ko faridatu o tuma a dɔn ko fɛn minnu bɛna f'i ye sisan o sidɔn in ma jagoya bilen n'i y'u kala ko sidɔn ka ala bato n'u ye bato cogo ɲuman na ala bɛ sara diɲɛ na yan i b'a sara sɔrɔ i ɲɛ alikiyama jɔ don i ka mizani na nka n'i fari fara n'i bana k'u kala ko sidɔn alahu subhanahu wa ta'ala bɛ tasuma da i fari la u nɔfɛ alikiyama o kuma sisan n balimakɛ n balimamuso i tulo ma jɔ wa idha turkati la tanjabir bi sujudi fɛn minnu bɛna f'i ye sisan ko seli faridaw n'u ye seli jɛ n'u ma kɛ seli la sujudu tɛ se k'u dilan qabla t'u dilan ba'da t'u dilan wa tabtulu salatu bi tarki wahidin minha amda n'i y'i tugu k'a kelen to yen seli bɛ tiɲɛ o kelen toli kama wa kadhalika in turkati sahwan wa taala hali n'i ɲinɛna k'a to yen waati jɛɲɛna ayiwa hakili ma jigin a na a ma dilan seli bɛ tiɲɛ ayiwa o kɔfɛ o kuma dɔn sisan kɔni walada min kɔni ditɔ fili ma nin va minnu ye diyagoya bilen i fɛ o kuma cɛsiri k'i tulo ma jɔ wa hiya inda allama al-akhdari 14 faridata lakhdaritigi fɛ seli farida ye fɛn siya 14 ye wallahu subhanahu wa ta'ala adra wa a'lamu allahu subhanahu wa ta'ala de b'a sidɔn ala k'a ni lakhdaritigi sara kayira la nin ye gɛtɛra don dɔ ye seli faridaw la sisan kɔni an bɛ kuma to a sidɔn b'a bolo a bɛna kuma ɲɛ seli faridaw kan an bɛ jɔ o ayiwa kumakan ka walawala ye an seko dama jira la a ko faraidu salati qasduha ma'a takbiratil ihrami walhamdu ma'a alhamdulillahi rabbil alamin kami mana ninnu kumakan mɛn i b'a dɔn ko ninnu de ne ye ɲɔgɔnna ye nin ye ŋanaw de ye minnu y'u si di alahu subhanahu wa ta'ala ma ninnu ka ɲɛnamaya bɛɛ u ma minɛ ta ka bila minɛ kɔnɔ ninnu y'u ni di ala ma k'u farikolo di ala ma k'u ka waati di ala ma wallahi alahu subhanahu wa ta'ala bɛ se ninnu sara ko la alahu subhanahu wa ta'ala k'anu sara kayira ɲuman na
ako seli fardaw qasduha kwa folo ye ŋaniya sirili ye ma'a takbiratul ihrami an allahu akbar folo min be fo ka tugu la ni bi bolo fila korta o la walhamdu ma'a an alfatiya kalani ka dala kaɲe huma alqiyamu warruku'u wassujud bijabhatin warraf'u minhuma ya'ud ani ka aywa alfatiya kalan waati ka daminɛ allahu akbar fɔlɔ fɔ waati o k'a sɔrɔ i jɔlen do k'i tile warruku aywa alfatiya fana kalan waati o k'a sɔrɔ i jɔ mɛn i sen fila kan warruku ko kunbereminɛ fana ye seli faridaw dɔ ye wassujudu te dali bɔgɔ la k'o fana ye seli faridaw dɔ ye bijabhati ka sujudu kɛ i tenda kan warraf'u minhuma ya'ud ni y'i kunbere minɛ k'i kɔkɔrɔta ka bɔ kunbere minɛ na k'o ye seli faridaw dɔ ye ni y'i te turu k'i kunkolo kɔrɔta ka bɔ tenduru la k'o ye seli faridaw dɔ ye wal i'tidalu wat tuma'ninatu hum salamuhu ma'a julusihi wa dam ko ka seli fana kɛ ni tilennenya ye ni jɔra i jɔ k'i tilen ni sikira i sigi k'i tilen ni y'i biri i biri k'i tilen wat tuma'ninatu ka seli kɛ ni hakilisigi ye ni basigi ye ayiwa ka télévision jɔ dɔɔni fɛn dɔ bɛ ka ayiwa tɛmɛ n b'a jɔ dɔɔni n bɛ seli waati di sisan n bɛ tɛmɛ n'a ye walima ka seli tapi da balona tɛrɛ la ayiwa balondanaw bɛ panban na min bɛ ka kɛ i jan b'o fana na dɔɔni i bɛ k'i se teliya jango ne dilanla n ka tɛmɛ n'a ye walima nin ye n datɔ ye ayiwa nin ci telima in na ayiwa seli waati fana don na na n ka kɛ sisan ka bɔ senkɔrɔ ka fɛɛrɛ n da yɔrɔ ma ka seli kɛ ayiwa komi dɔnɔkɔrɔ ka ɲɔsɔngi asalatu kɛ talakati de kɛ haramu ni maa min ye seli kɛ komi dɔnɔkɔrɔ ka ɲɔsɔngi a tigilama ye haramu dilan o seli tɛ mako ɲɛ ka kɛ ni basigi ye o ye seli faridaw dɔ ye huma salamuhu seli salamu bilali i bɔtɔ seli la ka salamu bila o ye seli faridaw dɔ ye ma'a julusihi salamu bila waati fana k'a sɔrɔ i sigi mɛ i jɔn dɛ i sen kan k'o fana ye seli faridaw dɔ ye tartibuhu bayna al-fara'idi wa sun iqamatun wa suratu allati ta'un a ko o cogo kelen fana don seli faridaw dada ɲɔngali k'o fana ye seli faridaw dɔ ye a ye farida tan naani min jate nin y'a da kɛɲɛ ye a bɛna don sunnaw la a ko lekama kɛli ye sunna ye o surati allati ta'un sura min fana bɛ da ayiwa kalan ka da alfatiya kan k'o fana ye sunna ye asilamu nin faamu na a tariti k'a fɔ an ye ko tartibul fara'idi k'o ye seli faridaw dɔ ye a ka laɲini ye da an yaqra alfatiha ta seli b'a ka alfatiya kalan qabla ruku'i ka kɔn kunbere minɛni ɲɛ wa huwa kunbere minɛ fana qabla sujudi o fana ka kɛ ka kɔn tenduru ɲɛ wa hakaza seli baaraw ka fara ɲɔgɔn kan ka sigi ɲɔgɔn kan nin jogo in na ka taa se salamu bilali ma nin ye ayiwa faridaw ayiwa dada ɲɔgɔn ka cogo ye lakidaritigi ka kumakan na al adilla insha allahu ta'ala nin ye dalilu jɔtɔ ye dalilu farabasiyatɔ ye i k'a dɔn k'a ye fɛn fɛn bɔ a da a bɛɛ lajɛlen sabatilen don ayiwa dalilu jɛlen bɛ a kelen kelen bɛɛ lajɛlen la kidabitigi k'a fɔ an ye k'a fɔ ko ŋaniya sirilen k'o ye seli farida dɔ ye a dalilu ye ma sabaqa lakum min hadisi niyati ayiwa ŋaniya sirili o hadisa kɛnɛma min dɛmɛna an ka kuma caman na ni sigiyɔrɔ in na yan ayiwa a ka dalilu ye o hadisa de ye a k'a fɔ an ye ko allahu akbar fɔlɔ n'o ye takbiratul ihrami ye k'o ye seli farida ye a dalilu ye alakira salisama ka kumakan ye ko miftahu salati at-tahuru ko seli dayɛlɛla ye sanuya ye wa tahrimuha takbiru ko a kumaniyala ye allahu akbar fɔlɔ ye o kɔrɔ ye n'i y'o fɔ i tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ bilen ni seli baaraw tɛ ka taa se i bɔli ma wa tahliluha salamu k'a fɔni na k'i bɔ seli baaraw la ka seli wajibiya daga ta ka bɔ i yɛrɛ kun da la ko o bɛ kɛ ni salamu bilali ye imam abu dawudu nin lakali imam ahmadu nin lakali a k'a fɔ an ye ko ayiwa jɔli fila in n'o ye allahu akbar fɔli k'i sɔrɔ i sen kan alfatiya fana kalali k'i sɔrɔ i sen kan a k'a fɔ an ye ko ye farida ye o dalilu ye alahu subhanahu wa ta'ala ka kumakan ye qur'ani na sula wa qumu lillahi qanitin ala ka jɔn n'a bɛ seli a y'a jɔ alahu subhanahu wa ta'ala ye ayiwa a ka jɔ ni ala ɲɛ siranya ɲuman ye a k'a fɔ an ye ko alfatiya kalani ye jakuya ye a dalilu ye alakiraba ka kumakan ye sallallahu alaihi wasallam ala ka kira ko la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ko selte maa ye maa min ma alfatiya kala ka cɛɲɛ imam bukhari ye lakali a ka sunani kɔnɔ muslim fana ye lakali a ka sunani kɔnɔ nka lakidaritigi ni fuqaha u tɔw u ka laɲini ye ayiwa alfatiya faridaya la a jakuyaya la alimami de ko ye ani kelenna seliba alfatiya kalani ye jakuya bile ye ne maa fila de kan nka ne maa min bɛ alimami kɔfɛ o tigilama ka alfatiya kalani ye sunna ye a kanunen don a k'a cɛsiri n'a sera k'a kala alimami kɔfɛ
yɔrɔw la alimami bɛ gundo kɛ yɔrɔ minnu na ayiwa denmisɛn minnu bɛ yɛlɛ telew ka arajow kan k'an ka alimamiw ka kuma seki u b'u ka kuma minnu seki o bɛ taa k'u ka yɔrɔ minnu na a yɔrɔ dɔ ye nin ye ko alifatiha kalanni ye diyagoya bilen ye o kuma ni alimami y'a kalan ni alimami tilala fo alimami k'i jɔ dɔɔni ka kɔfɛmɔgɔw fana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen k'a kalan subhanallahi diinɛ ka kan ka sidɔn ka sɔrɔ ka kuma de ye law sakatal jahilu la saraha nasu minnu da sidɔn n'olu kun y'o da de ye mɔgɔw bɛ lafiya ala ka hakili ɲuman di an n'an balima alisilamɛw ma ala k'o k'a ka alaya kama ala k'o kɛ alikiraba sallallahu n'a ka sahaba sanumaw n'a bɔnna sanumaw kama alisilamɛw n'a fɔra alifatiha ye wajibi ye a wajibiya kɔrɔ ye nin de ye lakitariti k'a fɔ an ye ko kunbɛnni minɛ ani k'i kɔ kɔrɔta ka bɔ kunbɛnni minɛ na k'o ye seli faridaw dɔ ye a dalilu ye alikiraba sallallahu ka kumakan ye alikira ko erka'a hatta tatma'inna raki'a ayiwa a bɛ ka ayiwa maa min galan seli kɛcogo la n'a ye seli kɛcogo kɛ ka juguya a ko a ma ko i kɛ i kunbɛnni minɛ e biri f'i yɛrɛ k'a dɔn tiɲɛna k'i birila fo tugukanw bɛɛ lajɛlen ka sigi ɲɔgɔn kan ka ɲɛ hama rafa'a hatta ta'tadila qa'ima i ka sɔrɔ k'i kɔ kɔrɔta f'i ka jɔ ka tile o tuma k'i to kunbɛnni minɛ na k'i yuru ka jigin i b'a dɔn ko b'a tiɲɛnen kɔ kɔrɔtali k'i tilen o ye diyagoya bilen ye ayiwa imam bukhari ani muslim ye nin lakali ayiwa sunna kitabu 4 fana ye nin lakali a k'a fɔ ko salamu ye seli farida ye n'a fɔra ko salamu al-mu'arrafu bi al a bɛ kalan ni alifu wallamu de ye kɔrɔ a bɛ fɔ de assalamu alaikum ni ay bɔra a la ni seliya kɛra o sababu ye walima dateliya kɛra o sababu ye i ka seli tiɲɛna salamu alaikum ye foli de ye assalamu alaikum o de y'i bɔtɔ ye seli la n balimakɛ n balimamuso i hakili sabakɔrɔtɔ nin na ayiwa nin ye ayiwa seli faridaw dɔ ye la yakhruju min as-salati illa bis-salami kada mun ga ma tse ka bɔ seli la fana i bɔra ni salamu ye wala yusallimu illa wa huwa jalisu salamu fana tibla fa ka sɔrɔ i sigilen don qawlihi sallallahu alaihi wasallam kada alakiraba ka kuma ka wa tahlilu as-salam seli fonna ye salamu de nin ye ayiwa latarti ka dalu ye wa tuma'aninatu wal i'tidalu ako seli kɛli ni tileniya ye ka kɛ ni basigi ye k'o ye farida ye o dalu ye ayiwa hadithu musi salati ye cɛ min ye seli kɛ ayiwa alakiraba satuma ɲɛna k'a cɛ juguya na alakiraba satuma y'a yamaruya ko hei taa se k'i ka seli kɛ i ka seli ma ɲɛ seli ma ayiwa cɛ ɲɛ a ma dafa n'a dɛsɛra n'a y'a ɲini alakiraba satuma yɛrɛ de ka k'ale karamɔgɔ ye k'a kala seli la alakiraba y'o tigilama kala seli la kalancogo ɲuman na o kalan dɔ la alakiraba satuma ye tilenni ɲin'a fɛ a ye basigi ɲin'a fɛ nin de ye seli faridaw ye ayiwa a farida 14 lakaritigi ye min sabati insha allahu ta'ala ni allahu subhanahu wa ta'ala ye kɛnɛya di ka waati fɛrɛ an bolo insha allahu ta'ala an bɛ hadisa in fana di an ma a da kɛɲɛ ye i bɛna faamu o kɔnɔna na seli farida 14 ye min ye ala ka sasama dala ne kan fuqaha ninnu de ye nin minɛ ka walawala ka fara ɲɔgɔn cogo la min faamu ka nɔgɔ ne ni e bɛɛ lajɛlen ma o tuma ne ko i bɛ pan kunna sa ka taa ta Kur'anu na i yɛrɛ ye walima ka taa ta hadisa la i yɛrɛ ye n'a ferekera i ma e yɛrɛ de y'a fereke i yɛrɛ ma o tuma ayiwa min ɲini alisama foroba jamakulu fɛ ala ma an minnu garisɛgɛ kalan jamana diinɛ na an ka jɛ ni alahu subhanahu wa ta'ala ka yamaru ye an k'an yɛrɛ kun dɔn an k'a dɔn an ka jɔyɔrɔ ye min ye ni maanifin ye yɛrɛ dɔn i bɛ lafiya an k'a dɔn ko anw ma caman kala an ka kɛta ye mun ye ka caman kalanbaw k'olu tɛgɛ minɛ k'an jɔri olu ka kuma kalanni na ka sidɔn ka se ka diinɛ faamu olu dalanen kan olu fana bɛ min fɔ an ye tiɲɛ da kɛɲɛ dɔ ka bɔ alakiraba yɔrɔ o tɛ foyi fɔ min sabatira ka bɔ alahu subhanahu wa ta'ala ma fɔ min sabatira ka bɔ alakiraba ma sallallahu alaihi wasallam o faamu cogo ɲuman an'o baara kɛcogo ɲuman ala k'o di an n'an balima alisama foroba jamakulu ma alahu subhanahu wa ta'ala k'an dɛmɛ o la ala k'an balo o la alahu subhanahu wa ta'ala k'an fatu o kan ala k'o k'a ka alaya kama ala k'o kɛ alakiraba sallallahu alaihi wasallam n'a bɔra sanumaw kama ala k'o k'a ka sahaba barikamaw kama barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim وفي حديث نبيه الكريم إنه هو السميع العليم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي لليطهر المصطفى من منظر الطاهر المنظر
يزداد شوقي كلما أيان دراك بنيا ماما